Camion babola tan ani kɔ minnu ka baara bɛnnen do kɔri donini ma i n'a fɔ Ibrahima Sangare Mali jamanaden do camion babola do n'ale tun balanin do Tɛngɛrɛla Côte d'Ivoire ani Mali dancɛ la olu de kɛra camion babola fɔlɔw ye ka don Côte d'Ivoire jamana kan kabri CEDEAO ye a ka gɛrɛntɛ wuli ka bɔ Mali jamana kan juillet kalo tile 3 n'o kɛra sababu ye ka Mali daw labila a n'a ka kɛrɛfɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO ka kunnafoni binnen kɔ juillet kalo tile 4 Sangare a n'a baarakɛɲɔgɔn tɔw ye u ka camion doni kosɛbɛ ni kɔri balibaw caman de ye ni k'u kunda sira kan kilomètre 800 ka bɔ Mali jamana kɔnɔ Buguni k'u kunda San Pedro au port kan Côte d'Ivoire jamana worodugu yan fan fɛ kalo caman u ka baaraw ɲɔngirilen kɔfɛ ni k'u jagoya ka to u ka denbayaw la min kɛra gɛlɛyaba ye u ka se k'u da musakaw sɔrɔ i n'a fɔ Ibrahima Sangare b'a ɲɛfɔ an ye cogo min nga a y'a yira k'a fɔ k'a nisɔndiyalenba kɔni do ka sabu kɛ baaraw daminɛlen Ibrahima Sangare ye Mali camion babolila ye an k'a lamɛn. Oui, c'était une bonne chose pour les transporteurs. Ni ko ɲuman ye Mali mobili babolilaw ma ani an kɛrɛfɛ jamanaw ka da kan an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ɲangili bɛ yen an tɛ se ka baara kɛ o b'an ka baara gɛlɛya sisan ɲangili ninnu wulilen an kɔni nisɔndiyara ka baara daminɛ kura ye ani ka tɛmɛ yan tuguni. On a la joie de passer sur la route ici. Abdoulaye Traoré fɛnɛ ye Mali camion babolila dɔ ye ko k'a nisɔndiyara ka sɔrɔ maa fɔlɔw fɛ kabri sanction wulila ka bɔ jamana kan minnu ye sira ta Abdoulaye Traoré Mali camion babolila an k'a fɛnɛ lamɛn. Avant les sanctions, le nombre de voyages qu'on fait. Yani ni ɲangili ninnu cɛ an tun bɛ dugutaga minnu kɛ kun cayara kosɛbɛ nin kɔni ye hakilisigi de ye k'a fɔ ko ɲangili ninnu wulila ne yɛrɛ kɔni nisɔndiyalenba de don. Pour la levée des sanctions. Mali dancɛw dayɛlɛlen kɔfɛ baw Mali ye jamana min datugunen do kosɛbɛ nka sisan a bɛ se k'a ka baaraw daminɛ n'o dɔ ye kɔɔri ani sanu o labɔli ye Mali jamana kɔnɔ a ko kɛra lafiyabɔdaba fɛnɛ ye maaw ma minnu fɛnɛ bɛ baara kɛ dancɛ siraw kan n'u bɛ wele ko agent frontalier kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana fan fɛ u fɛnɛ caman ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Mali camion babolilaw ye minnu tun dagalen do u ka dancɛw la sirafɛn dɔ ye o baarakɛla dɔ ye Côte d'Ivoire kaw ka donitalaw ka cakɛda la min bɛ wele ko bureau ivoirien des chargeurs. C'est une bonne nouvelle pour nous. Ni ye kibaruya duman ye anw bolo ka da kan Mali camion u kun ɲangila u kun bɛ a jagoyala ko f'u ka tɛmɛ nka an kun tɛ se k'u yamaruya u ka se ka jamana dancɛ k'o sago ka da kan Côte d'Ivoire jamana tun y'a ka jamana dancɛ o datugu sisan jamana dancɛ dayɛlɛlen camion ninnu u se ka tɛmɛ n'u ka minɛnw ye. Ça nous décharge. Vous avez vu les camions, les balles, ils s'en vont. Avant les balles ne passaient pas ici. Ils vont directement San Pedro comme ça. Côte d'Ivoire donna yɛlɛlaw ka cakɛda office ivoirien des chargeurs minnu ka baara tun bɛnnen do jamana fila dancɛw cɛ sira jateminɛliw ka fara camion a n'a kɔnɔdonniw fɛnɛ sɛgɛsɛgɛli kan ko kunɲɔgɔn o kunɲɔgɔn k'u tun bɛ se ka camion 150 ka taa se camion 200 ɲɔgɔn ma minnu tun bɛ bɔ ni Mali kɔɔri ye Mali jamana kan k'u kunda San Pedro port kan Abidjan dugu kɔnɔ Jacques Kouadio ale ye o cakɛda ɲɛmaaba ye min bɛ wele ko directeur régional de l'office ivoirien des chargeurs an k'a lamɛn. Que les choses puissent bien se passer. Voilà, bon voyage à toi et bonne fête à toi aussi. Durant les sanctions de la CEDEAO. CEDEAO ka ɲangili wagati kɔnɔna la u ma yamaruya di kɔri kan na o kɛra sababu ye a ye kɔlɔlɔba de lase kɔri ma mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi kɔri caman de bɛ kan ka ladon wa dɔw fana bɛ Pogo yaasa u ka se ka na an ka port la yan. Farafina bangiso min bɛ wele ko Banque africaine de développement olu ka fɔ la ko jagofɛn minnu tun bɛ bɔ kɔfɛ o sɔrɔ ka taa Mali jamana ma bɛna sɔn ka bin kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 2 ani tɔrɔmɔɲɔ 1 san 2022 n'o hakɛ jiginna kosɛbɛ ka tɛmɛ san 2021 ta kan n'o tun ye kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 3 ani tɔrɔmɔɲɔ 2 ye min gɛlɛya dɔ bɛ se ka da CEDEAO ka gɛrɛntɛ embargo min tun sigilen do Mali jamana kan ani ka fara Ukraine jamana kɛlɛ kan